Wanba e Wanba tɛ yan. Naamu. Ahan, na yan, i teliya. Ɔ. I bɛ taa Samɛ araye kɔfɛ. Ɔ. Suraka bitiginin na. Ɔ. Ko ne ko ko n ka nɔnɔmugu in. Ɔ. N bɛ mun san. Ɔ. I teliya nin minɛ. N'i nana i bɛ n sɔrɔ so kɔnɔ. Ɔ. Suraka bitigi la Samɛ araye kɔfɛ, i teliya joona. Ma n y'a mɛn sa, kuma yɛrɛ de ka ci ka ca. I bɛ ko i bɛ ka mɔgɔ bila ten. N balimakɛ, n balimamuso, a dabɔra man jugu fo a dabɔra kokura, o de ka jugu. An ka taa ɲɔgɔn fɛ, o bɛ nkalon kɔrɔbɔ. N'i ka wuli n ta si dɔ min na, n'an ka filɛ, o bɛ tile ba i la. E de bɛ k'i mago bɛ alimentation min na n'an fɛ Samɛ kɔnɔna la, a ma se ka taa yɔrɔ jan koyi. Balimakɛ, n balimamuso, n'i sera yen, i na nkalon bɔn da, sabu ka d'a kan minɛn fasugu bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔ yen, ka taa nafɛnw na, ka taa bila minfɛnw na, ka taa bila tulumafɛnw na, a bɛɛ lajɛlen de bɛ sɔrɔ yen. Balimakɛ, n balimamuso, e de k'i mago bɛ information na, nɛgɛjuru sira filɛ: 74 68 47 16. Ayiwa, o tuma suraka bitigiw a nana anw Samɛkaw lafiyali kama, sabu ka d'a kan an tɛna essence don moto la bilen, an tɛna gasoil kɛ moto la bilen, f'an bɛ taa an ka minɛnw ta. An mago mana don fɛn o fɛn na, a bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ kɔrɔ yan.